Nimwe masora chamanzi meka nyimada kanyeshi jabaranu ma wala safa muya bese sora ufe Sheriff Latif mananga kuna foni na mimbi wala like auye malikunga anijien fa wara ukunga amba fayango niye apmasele ye kadamene ni segu jamana ka barawle cercle la tamani ngono malisla madina nyama ka faranyonga je kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama selama de meto ansaru nyajoyoro aseyada Sheriff Ousmane Madana Haidara bange dugula ziara mimbi labe kanyeshi manyuma ndale umo bada dali biseka noya uye ninga laba ka dali masadele alaka nafanu barakaye nyina mbafla anitani nzegi ziara jate sorolo nye ajira kafo ambalaka ba bisaba anikeleni kunga mvede sera kanyonzoro yi Fatumata yaya kaneni Mohamed Traoré katase Dramani Malemo ye mununza loke ambalaka uninyonje namanya kafo ujoro kabu silama ya dine na ambari sabu kadaka doni bawo ya jira kafo mafolo minu na dine erela uye musulaka yeni uye amba Khadija yi utemene kofe Malisi la madina nyama kwa faranyonga jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama asayada Sheriff Ousmane Madana Haidara ambalaka udeye abisimila malifa bala bamoko atemeze na ma chinyana bose fe ko akato ulufea kasabuke aka alaka dine lase chogoye ambalaka uye feminu mvo tamaninzi yara kono Fatumata ya kaneka kumagala manuna angaje kanya madafu ambalaka ube jorobata silamaya dine kono kusobe ina fa don baga chama ya yira ko ni ye ma folota minu ye uyere di alaka dine de ministra ka musobe ola alaka ma jemi me anfa ani ankara mako Seydi Sheriff Ousmane Madana Haidara ani ni musobanu nu faranyonga bila kote o de kadara kono u sebe korobora kusobe Mali jamana fanta ani nani bela jelen kono ka fara Mali kokan jamana ukan ni ngana ziara sambafla ani tani sheki tamani o la nyanamaya ni amoke nyuma indale me ne ba Madana Haidara anga se ziara la sa wuni maya ankara moy a Seydi Sheriff Ousmane Madana Haidara amba foka barkada kene sigira herela la ka wuli herela si jani kene la mangoni ma ala ko di ankara mona ka de mayama kira bonya kama sala rasul o gota mene ko ziarai akacha sam gwanyebi mago bina mago ye fedo de ziarai na nota adamine akunteta o meni ya kerata mago ye kodo de ala duwa jabu bala mago de we chama mina na yenda ni damne ko duwa bina ni hami minunye ala sona ala ba bedla anana kana duoke anga cheba mi nole amoke bai ba Madana Haidara ala ka hine sama kurana kala mun kera ala ko hine sama kanyana ma hine ke anyeroye anana ni hami munu ala ka beka hamidla ami duoke anga jamana baye nole Mali jamana yi ambola Côte d'Ivoire kana ni ziara nke ni sonja mi bana ziara ina dro ame duga denya ani barka denya ani ala tanu amode ni kenenga sabu kadaka karamogo fa ale jenaka ale di alama ala fana soraka karamogo mne nyina tamani ziara sambafla ani tani sheki sheria chama ne kera ambalaka ufe minu ni oba yira kafo ko ziara kenetida duwa doni ma dabawiye ka faraka fene duwa jabi kenau du o senfe muso chama de ya ka sheria yira do jabi stratégie kan chiere la ne ma dan soro ziara ina do mene wala nye sirifula ma chiera ne ma dan soro sirifela ala ka shijanda ma ala ka shijanda ma ka dimbaya ma ya rabbi ma ka shijanda ma nana nga hamna ko la mesan wo samba fo mina bi sanduru wo nyina ndala ya latike ko ngana ni chien fola de Haidara kanu yere de bina na duniya re chien fola ka Haidara yere yene nye nga hamna ko dowri law nana kunya yira sabituma chama mugo ba fonye ko Haidara ga ziara ke ro ka bi jabi depuis ne na lidamne nkume chugwamna ni changer la et puis ninga demsanu be changer la ni tran fe ni ya ke chugula na la ga je nana ni hami o sanku meta soro ben kono tuguni metu ko Haidara ko kuma na ya soro be chugumna oni mbila ma o te keleyi anana la yinu le yara ale min kera Haidara min kera sababu ye ka ambo dibila ka ambla yelena amba fo ka wali malon fo ni min dantala na fa chama yere nya sarala ala ka hina ba magato bela flembe ka nyana ma hina da an yara mauma anna kun yimiye ala ka bela nyini kai minu ma se kanna ala ka ke sanwere ulu fene kase amba jira awla ka fo ziara kene ni meslame akili jigi don labanla
Anga jamana fabala Bamako kunafoni dila utokola so maison de la presse bara donu donné kundo kunafoni diso ni nyonje kerengere nyana kunafoni diso barakeba haglina nyuma taba oye Mali kunafoni nyana bole jakulu autorité de la communication haki ana de memba Friedrich Ebert kakabo Allemagne jamana kono oye allaje namanya gafo Mali be ki kunda kumaka kumami ni basigu kanga ke tabulu ye jamana kunde ke kala taw akanga ke niso diaw ni nyanu nde kono amanga ke sababu ye kana ni balawiye okumana menye kenenye hasigira senga kaseka kunafoni diso ka donta ukawuri ya jabarani nzoni kunafoni diso ni oye arajo ye kabo marabulo fulala kaye ani kulukuru ka faraba mako tawuka tile fla kono araba juin kalo tile muga ani alamisa juin kalo tile muga ani kele donda ukawuriera femina oye kerengere nyana menye chakeda uminone olu nyashime kalata abara umo kadamine délégation générale aux élections DGE kata se ministère de l'administration territoriale marayoro ko ministre so nyashime kalata umo ani kalata la benja kulu commission électorale nationale indépendante CENI olu na nyonawu wala libakera ulu ye kunafoni dilawiye mafamu yanemba ufe minunga donda ukaburi aledo ame awladunia kafo maminunye ayabara yene ulu yera akeneka katase ayaminungera haklina sikibawiye senga bela jele sera ka flafla soro kafo anga jaka nyamada ufata ufe autorité de la communication allez jekuluye ni asigira senga anga jamana nyamoko fe ka bara nyashino muma foro ode ye ka feraw tige fere mi se gato la selemi ni obeke anga jamana kono akara kuma foni di seben saw akara radio so saw akara télévision so saw ma be ni abel la selika anga jamana kono obise ka la selike sharia kono inafo ala ni na tukomina sabu ke ni ay ko shirike anga jamana kono kabeni wati laban na ta temenoyi radio ko nkera fensugo do agela doni ni kumboro ndo bebe do yamara lindo do yamara linte do ba ke kanye do ta ke kanye bo ore ko ire na kana mo la siran ya tugola la siran ya minya to vraiment anya wajibi jamana ya wajibi ya ere kan femi ni obeke jamana wero kono ko ni ka sigida afranka je wala sa barab se ganya tugomna ani wona ka kaya donc autorité de la communication sigira ukama asigira fana bara wero ukama oye ka jamana yere deme tugula deme mi ba to fenwo fembe ni abetalike kuna funindika jamana ka se ka famali ni autorité de la communication maufe ka dawka donia nuka donko ka sirafe ni ka se ku yere blasira ke wole mana dawre fana be oye kuna fundi barakalaw ulu ubise ka deme chogomina ka ulayiriwa soro kono ku layiriwa kalan kono ku layiriwa famiyali kono bon ni klefla la jerena se ka fanye famiyali caman ba soro surtout élection kan fen caman kun be no nere tunta don mais ni famiyali caman ba de soro ala ka dan seni mogo ka barama u ka délégué ka barabe min kan ni fen caman famiyo la ani akire kata se urtelma ona nyogona caman ani famiyali caman soro ka bara konna la quoi. Ouais, alhamdulillah misra fo ni misi bosa soro hakika ni baram na wi baram nyesi kuna fondi lawma wala sa jogom na mi election nye korla ya misra nga baraketa odon ani amanga communauté o fene bolen ko fe yoyi kuna foni mindi noy akireka ani seninka ani fukata si DGMA obina to an kuna fondi law amena sega don an jore mi ani communauté na manga minunke misra fo klefla lajeng ana fayira yeredi la nyini mi ni o era kanyeshin ni kalaima o ye wote mi ni abolo dalen do anga jamana kono ka beni wati na tawge o wote u bisika ke chugumina bunya karama kono nyogon famuya ben wala sa bela jelembe jamana indoni femye ni o ye ko ka kunmo o bisika ko ya chugumina ambe koroshirike fen chaman be nanya ye akanga la siran jamana wara kono wote ukera kololo uborala kela uborala fen chaman borala nanya ye akanga ka la siran parce
que fɛn bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ a kan ka se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ɔ bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye anw b'a dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ ko la a kɛli ka gɛlɛ an ka jamana kɔnɔ nka n'an ye hakilinajigin kɛ ka ɲɛsin fɛn camanw bɛ yen n'an ye hakilinajigin kɛ ka ɲɛsin o ma baara kɛ ko ɲuman dɔɔni baara kɛbaga ɲumanw baara kɛyɔrɔ ɲumanw ɲininkali minnu kan ka kɛ min bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ faamuyali kɛ n'an y'o hakilinajigin kɛ a b'a to an bɛ jaabiw sɔrɔ minnu ni olu waleyali bɛ se k'a to arajosow ani teleso minnu ni an bɛ ka kalan kɛ ka ɲɛsin u ma u bɛ se ka fɛn lase jama ma fɛn min b'a to bɛɛ b'i kɛcogo dɔn bɛɛ b'i sen tacogo dɔn bɛɛ b'i ka dɔn i sen da yɔrɔ URD fanga ɲini dɔ ɲɛmaya so ni o ye bureau exécutif national ye u sera an ka jamana kɛnɛya tigilamaw ka lapasa jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan tɔ ma ni o ye plateforme ye des syndicats de la santé olu minnu gɛmɛ ka baara bila tile kɔnɔntɔn an b'a ladɔnniya k'a fɔ URD taamaden ninnu a ɲɛmaya tun bɛ professeur Salifu Sanogo de bolo ni ale ye URD ɲɛma dangangale ye ka fara maa wɛrɛw kan ka na lajɛ baara bila kun ye fɛn min ye ka se ka o sidɔn URD taamadenw ka taama in kun bɛ don o de kadara kɔnɔ Mariyetu Jalo ni Fuseni Ngeyita ka fɔ la. Ni baarabila in kun ye mun ye an ka jamana dɔgɔtɔrɔw ka laɲini ye mun ye URD bureau exécutif national ale tun bɛ fɛ ka jaabi sɔrɔ ni ɲininkali ninnu de la o hukumu de kɔnɔna la u ye délégation lawuli ni ka se Mali dɔgɔtɔrɔw ka lafasali jɛkulu ma n'a bɛ fɔ a ma ko plateforme des syndicats de la santé dɔgɔtɔrɔw y'u da don ko la k'a ɲɛfɔ baarabila hakilina nana cogo min na fo ka taa se laɲiniw ma n'u y'o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ laɲini bakuruba 3 ye. An bɛ URD tɔndenw bɛɛ fo an b'u ka président fo jamana ko de do donc ni jamana ko bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne fɛ ni jamanaden wulila ka na ɲɛɲini k'a ko la vraiment o ni foli ka kan grève sɔrɔla fɛn damadɔ de fɛ an ye laɲini dɔ de waleya ko o laɲiniw bila gouvernement ka niveau la donc o laɲiniw bɛ laɲini 3 de do donc laɲini 3 yɛrɛ la laɲini kelen b'a la o ye salon grève ba n t'a dɔn n'aw hakili b'a la salon grève ba mun kɛra tile 38 donc o bolonɔbila sɛbɛnw bɛnkanw o bɛnkanw si ma waleya donc laɲini 3 la an ko n ko salon bɛnkan ninnu olu ka lawaleya o ye laɲini kelen ye laɲini 2nan an ko dɔgɔtɔrɔw bɛ minɛn dɔ kɔnɔ bi n'a bɛ fɔ o ma ko statut général des fonctionnaires du Mali an ko n ko dɔgɔtɔrɔw ka baara yɛrɛ gɛlɛya kosɔn u ka baara yɛrɛ kɛcogo kosɔn u ka u bɔ o minɛn kɔnɔ k'u bila o damana minɛn kɔnɔ pour que an ka se ka ɲɛ sɔrɔ Mali jamana yɛrɛ kɛnɛya ko kan parce que an bɛɛ b'a dɔn bi n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa mun sɔrɔ i ɲɛ dɔgɔtɔrɔso la donc an ka laɲini 2nan ye laɲini 3nan o ye dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen olu ka baara olu bilalen don collectivitéw ka bolo kan n'o ye an ka maires n'an ka conseil de cercle ye dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen fana olu bɛ état ka bolo kan donc o dɔgɔtɔrɔw u bɛɛ ka bila minɛn kelen kɔnɔ u bɛɛ ka avantage kelenw sɔrɔ n'o ye formation kɔnɔna ye u bɛɛ ka se ka formation kelen kɛ donc ni bɛnkan ma sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ loi minnu bɛ yen n'o b'an yamaruya ka taa grève la ou bien ka activité wɛrɛw kɛ n'o bɛ se ka kɛ baarabila badabada ye a bɛ se ka kɛ taama ye a bɛ se ka kɛ fɛn caman ye an bɛ sigi ka fɔ kɛ ka bɛn kɛ an yɛrɛ ma n'a ye ni mun ka kan n'o ni sariya bɛ bɛn an b'o ta. kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔ parti URD cidenw y'a yira k'a fɔ ni laɲini kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ dɔgɔtɔrɔw si ɲana kun bɔ. an ka président n'o ye Sumala Sise an'an ka parti bureau ba tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔw mun bɛ baarajɔ la grève la ko an ka na u kuma ɲɔgɔnya an ka na u lamɛn u ka laɲini min ye an k'o ɲini k'o dɔn k'a faamuya k'a lajɛ an yɛrɛ bɛ se ka ko min kɛ o la bon an y'a faamuya k'a fɔ ko laɲini bɛ se ka kɛ kulu 3 de ye a fɔlɔfɔlɔ ko dɔgɔtɔrɔw b'a fɛ olu yɛrɛ ka kɛ o damina statut ye o ni tɔw kana kɛ kelen parce que olu ka baara ni tɔw ka baara tɛ kelen non seulement a kalan ka jan a kɛcogo ni tɔw ta tɛ kelen donc o ka kɛ statut particulier ye filanan ye min ye o ye min ɲini salon baarajɔ kɛra u ye min kɛ baarajɔ la mɛnna a degun bonyara u ni gouvernement bɛnna fɔ la fɛn minnu tun kan ka kɛ k'olu bɛɛ ma kɛ o fana de kɛra ko ye n'aw bɛnna fɛn na a ko an bɛna nin kɛ an bɛna nin kɛ an bɛ nin kɛ ni san kelen tɛmɛna ka sɔrɔ o ma kɛ a b'a yɛrɛ ɲininka donc o ma kɛ o ye point 2nan ye o fana y'u ka lawuli kun dɔ ye a 3nan ye min ye
olu caman de bɛ fonction publique de collectivité la i n'a fɔ maire bɛ ani conseil de cercle bɛ mɔgɔ minnu sara o caman de b'u la a yirala k'a fɔ olu mun b'o la fɛn dɔw bɛ u se k'o kɛ u se k'u ka kalan kɛ ka taa ɲɛ u se k'u ka kalan ka kɛ spécialiste ye u se k'u ka kalan kɛ ka kɛ professeur ye donc olu b'a ɲini o difficulté in ka ta ka bɔ yen o fana ka se k'o baara kɛ donc an y'o de faamuya o ka kuma na an kana min fɔ an ko nin ye baara min ye a kɛra ninnu ka syndicat o a kɛra syndicat o surtout ninnu ta parce que ninnu ka baarajɔ o bɛ degun min lase jama ma faamaw kan k'a dɔn degun min bɛ lase jama ma u ka sigi ka kuma ni ni ɲɔgɔn kɛra sanni a ka se grève ma sanni grève yɛrɛ ka se a bɛ sigi ka kuma de aw ka laɲini mun ye aw bɛ mun de ɲini pour que ka moyen bɛ de tigɛ pour que grève in kana kɛ parce que grève in ye degun de ye jamanadenw ma donc an y'o de f'u ye n'an seginna ka taa an bɛ taa a ɲɛfɔ an ka tɔndenw ye alors min b'a la an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ mais an kɔni ye min fɔ ka gɛlɛya an bɛ min fɔ faamaw ye ni syndicat u ka sigi ka kuma grève in ka ban joona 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 parce que mɔgɔ si ka intérêt t'a la. Salon san 2017 an ka dɔgɔtɔrɔw ye tile 38 de kɛ baarabila la o kɔlɔlɔ ma dogo mɔgɔ si la Mali kɔnɔ ɲinan tile 9 fɔlɔ min boloda la u y'a yira k'a fɔ ni o banna ka sɔrɔ fɛɛrɛ ma tigɛ olu ka laɲiniw na u bɛna sira wɛrɛw ta sira minnu yɛrɛ latigɛlen n'o sariya fɛ fo ka taa fɔ n'o bɔra ko la. Abdoulaye Bagayogo ale terilakaw ka tɔn minnu bɛ Club des Amis association Abdoulaye Bagayogo ye a jira k'a fɔ fanga ɲinindɔ min bɛ wele ko parti Alliance pour la solidarité au Mali convergence des forces patriotiques ASMA CFP ko u bɛɛ lajɛlen bɛ don ka k'o tɔnden ye o kɛra ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 21 ye Ɲamakɔrɔ cité des enfants na ni o ye denmisɛnninw tɔgɔla yɔrɔ ye marayɔrɔ Bamakɔ sigida 6nan na an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye sigida ɲɛmaw ye laadala ɲɛmaw ni diinɛ ɲɛmaw olu caman kun bɛ a kɛnɛ kan Fatumata Yaya Kane ni Dramana Malinga fɔ la. Bamakɔ sigida 6nan ni o ye commune 6 ye a dugutigiw bɛɛ ka nɔnabila ka bisimilalikanw de kɛra ka kɛnɛ in dayɛlɛ lajɛ in bɛ don kadara min kɔnɔ kulu min ni o sigilen don Abdoulaye Bagayogo kɔkɔrɔ donni ma cɛw ani musow ka fara u ka ɲɛmaa yɛrɛ kan ni o ye Abdoulaye Bagayogo ye u ye ŋaniya kelen ani hakilina kelen ta min ni o b'a jira k'a fɔ u na fara parti ASMA CFP kan ka baara kɛ jamana jɔli siraw kan lajɛ in kɛnɛ kan Abdoulaye Bagayogo yɛrɛ da sera a ma kun min ye ale ni a nɔfɛmɔgɔw bila ka ni hakilina in ta ni o fanba dɔ ye parti ASMA CFP ɲɛma ni o ye Sumeilu Bube Mayiga ye a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na a faso jamana ye ni o bi parti ASMA CFP ka yɛrɛdi ko fɔ jamana ɲɛtaga koɲɛ siraw ma. Donc an ye jateminɛ mun kɛ mɔgɔ minnu bɛ ASMA kɔnɔ vraiment mɔgɔw do u bɛ texte la bato comme ça se doit ni min fɔra dɔrɔn u b'o de kɛ u bɛ évoluer n'o de ye a texte ka ɲi texte ɲa dɔrɔn tɛ mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ olu vraiment n'u ye min fɔ o de do u b'o de kɛ u bɛ yan bi u bɛ yan sini u bɛ nin fɔ bi u bɛ nin fɔ sini o tɛ au delà de cela an ye mun fana jateminɛ ka min b'a ɲɛmɔgɔ tɔn de lajɛ jɔn bɛ ASMA ɲɛmɔgɔya la bi Sumeilu Bube Mayiga Sumeilu Bube Mayiga k'a ta Musa Traoré tile la kana bila bi la a ye fɛn caman ye cɛbakɔrɔ o bɛ fɛn fin jeninen dɔn donc mɔgɔ mun do humilité b'a la il a le sens vraiment de la responsabilité en un mot donc o ye a diya ye fɛn mun ka gɛlɛ jɛjɛ ni sariya t'a kɔnɔ o tɛ jɛ ɲɛnɛma ye n b'a ɲini u fɛ u donni min filɛ sariya minnu bɛ ASMA kɔnɔ a texte statut et règlement u k'a bato a botocogo ɲuman ɲuman na o de ka di ne ye kelen filanan an bɛ ka don période électorale de la sisan donc u k'u jija bɛɛ ka t'u ka carte d'électeur ta sabanan ye mun ye consigne min mana di dɔrɔn an k'o respecter net. parti ASMA CFP secrétaire général commune 6 kɔnɔ a ma dansi sɔrɔ Abdoulaye Bagayogo ni a nɔfɛ jamakulu ka nin waleya ɲuman in na a y'a ka nisɔndiyaw yira a tilala ka tomi sigi cɛsiri kan tɔndenw bɛɛ fɛ cogo min na tɔn ka laɲiniw bɛɛ ka sabati. ni adamaden n'i bɔra kulu la ka fara kulu kan f'i k'i dɔnyɔrɔ yira i jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ tɛ foyi ye parti politique kɔnɔ o ye ka dɛmɛ don parti ma k'a ka sigiden caya n'o ye comité ye k'a dɔnbaga fana caya i n'a fɔ u caman donna cogo min na u ka du u dɔnbagaw u ka kɛ sababu ye an ka comité ni an ka sigidenw bɛ commune fan o fan u n'u dɔnbagaw kun k'o caya ani welekan filanan ye mun ye ninnu ka donni kɔfɛ an ka députéw sɔrɔ an ka maires sɔrɔ
n'i ye député ni maire sɔrɔ o de bɛ se ka sababu ye sigida hamina belebele minnu bɛ yen i bɛ se ka caman b'o la n'o ye jiko ye n'o ye musow ka formation ko ye n'o ye denmisɛnninw ka baara ko ye n'o ye ka taa bila yɛrɛ dugukolo kɛlɛ minnu bɛ commune 6 kɔnɔna la an mago bɛ maire sanumanw na k'o sɔrɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ka na ni taabolo wɛrɛ ye mairie la mun tɛ dugukolo feere n'a ɲɔgɔnnaw ye ka na ni député o fana minnu t'u bolokɔrɔ ta sariyaw ye sariya minnu bɛ jamanadenw ka hɛrɛ kofɔ wariko saraw la ale ni jamanadenw yɛrɛ ka hamina belebele minnu b'u la député minnu bɛ kɔfilɛli kɛ ani minnu bɛ dantigɛli kɛ u mana bɔ assemblée kɔnɔ mana fɛn o fɛn u bɛna dantigɛli k'u kɔmɔgɔw ye an b'u kɔnɔlaw la u ka fara an kan ko député sanumanw ɲini an ka essayer ka malidenw ka hamina caman nɔgɔya o sira fɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ in kan sɛbɛnfura min ni o bɛ tɔn sariyaw kofɔ parti Asma CFP ye o ta ni ka o di Abdoulaye Bagayogo ni a nɔfɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen ma an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw fana ye u jɔyɔrɔ fa a ko la kosɛbɛ k'a sabu kɛ fɛn min ye Général Balodi ye ale ye kɔkɔ kɛ a ko tɔ la. Kalabankɔrɔ kabala denmisɛnnin minnu bɛ Musa Sinko kɔkɔrɔmadon dɔn kɔnɔ min bɛ wele ko plateforme pour le changement olu ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka min ye hali bi kɔkɔrɔmadonni ye k'o kɛ ka ɲɛsin u ka cɛbɔ ma ni o ye Musa Sinko Kulubali ye jamanakuntigisigi kalataw la minnu bɛna kɛ juillet kalo tile 29 nata baara in kɛra kabala ndulati kɛnɛ ba ka diinɛ ɲɛmaw ani musolaka ɲɛmaw a taa se denmisɛnnin dɔ ɲɛmaw ma olu caman kun bɛ a kɛnɛ kan ani ladala ɲɛmaw Sadio Sidibe Ibrahima Kulubali kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Jamana ɲɛmaya ɲini baaraw nun donna ka ban Mali fantan ani naani bɛɛ la o de hukumu kɔnɔna na Général Musa Sinko Kulubali a ka wulikajɔw la ni ka taa nimanɛw bɛ diɲɛ fan o fan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka t'u kuma ɲɔgɔn ye dɔgɔkun tɛmɛnen Général Musa Sinko Kulubali a taara Abidjan jamana kan Malien minnu sigilen bɛ yen k'u kuma ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ min dabali minnu kan ka tigɛ walasa karatafili natɔ min kan ka kɛ u ka se ka sebaya sɔrɔ o la o tɛmɛnen ka bɔ yen kunun wula fɛ alamisa don juin kalo tile 21 a ka lasigiden min bɛ Kalabankoro o de wele bila ma ka taa ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka tigɛ tuguni karatafili min natɔ kan ka kɛ walasa ala bɛ se k'u dɛmɛ a jɔnjɔn tali la cogo min na ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna na kuma caman fɔra fɛn min ye plateforme pour le changement u ka baara ani a ka laɲini fɛn minnu ye olu de bɔra ɲɔgɔn ye kɔnɔna na kunun wulada fɛ Kalabankorokaw fɛ yen nɔ. An sera yan wulada in na an ye baara minnu boloda k'a fɔ an bɛ wuli ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ye jamana in mago bɛ yɛlɛma na o yɛlɛma o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fo an maliyɛndenw an yɛrɛ ka wuli k'an cɛsiri an yɛrɛ ka wuli k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya minnu b'an kan an bɛ fɛ dɔ ka bɔ gɛlɛyaw la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲiyɔrɔ bɛ nin baara in na bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ nin baara in na an tɛ fɛ maliyɛn foyi ka to kɔfɛ k'i yɛrɛ kɛ den kɛrɛfɛ walima k'i yɛrɛ kɛ kɔfɛmɔgɔ ye nin baara in na an bɛɛ bɛ se fitinin na an bɛɛ bɛ se dɔ la an bɛɛ bɛ se fitinin min na n'an y'o o de kɛ a fitinin fitinin bɛ fara ɲɔgɔn kan ka caya ka kɛ belebeleba ye. maa min hakilina sɔrɔ ka kɛnɛ ɲɛnamaya a y'a jira k'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka voter Musa Sinko Kulubali ye karatafili natɔla juillet kalo tile 29. ɲɔgɔnlajɛra yɛrɛ kunba tɛ dɔwɛrɛ foyi ye kabalakaw kalabankorokaw maliyɛnw cɛ ani muso denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen aw bɛ fan o fan fɛ mɔgɔ mɔgɔ sigilen mun tɛ plateforme ko ɲɛdɔn plateforme pour le changement a sigira fɛn mun kama walasa a hakilina ne y'a faamuya cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya ten k'a dabɔra ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ welewelekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛn cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma o ye soutien ye ka ɲɛsin général ka candidature ma ko bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na ko bɛ se ka bonya cogo min na pour que jamana an ka hakilina ye ko de bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na sabula an y'a ye mɔgɔ min jɛra a ka général jalakɔ k'a bila k'a bɛ jamana dɛmɛ an fɛ o bɛ mɔgɔ baara kɛ ɲɔgɔn bɔ o bɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn bɔ raison pour laquelle an wulila k'an jɔ a baara kama. Général Musa Sinko Kulubali a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ kɛnɛ kan ka foli ni tanu ye ka ɲɛsin maa ma de bɔra yɔrɔ la ka se ka taa kɛnɛ in kan a y'u fo k'u tanu ni ka tila ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin maa min kɛra sababu ye ka kɛnɛ in labɛn. An ye jama min ye a nisɔndiya fo k'a dama tɛmɛ parce que an ye jama min bɛɛ bɔra Mali ko hamina de la bɛɛ bɔra Mali ka yiriwa o laɲini de la k'a yira k'a fɔ bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ si tɛ fɛn ka to kɔfɛ donc Kabala bɛɛ bɔra Kalaban bɛɛ bɔra Golobugu bɛɛ bɔra Cɛbani bɛɛ bɔra ani quartier wɛrɛw u bɛɛ nana wulada in na ka n'u sigi kabi tilegan fɛ fo wulada in na an ka se ka ɲɔgɔn bilasira an ka se ka ɲɔgɔn masala donc an b'o foli k'an ka dugutigi an b'o foli k'an ka alimamiw an b'o foli k'an ka mɔgɔkɔrɔba fɛn fɛn nana wulada in na ka na lamɛn k'a fɔ u ni ce wɛrɛ u ni ce u ka fasoden ɲumanya la u ni ce u ka wulikajɔ la faso in. Musa Sinko Kulubali a tilala k'a jira tuguni k'a fɔ ka welewelema kɛ k'a ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma u ka t'u ka carte d'électeur ta. An bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ k'a fɔ kalafili min bɛ na ni
an k'a ɲini a ka kɛ nisɔndiya kɔnɔna la a ka kɛ bɛn kɔnɔna la a ka kɛ karama kɔnɔna la a ka kɛ ɲɔgɔn faamu kɔnɔna la ko carte di daminɛna an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka t'i ka carte ta i ka kalafili sɛbɛn bɛɛ ka t'i ka bureau de vote yɔrɔ ɲini k'a dɔn n'o kɛra élection nata in na an bɛ se ka voter bɛn kɔnɔna la cogo min na o ka se ka sabati donc n b'o de laɲini maliyɛnw fɛ an bɛɛ ka wuli kabi sisan an kana wagati laban ma kɔnɔ an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ sisan an k'o kɛ walasa ko in ka kɛ ko basigilen a ka kɛ bɛn kɔnɔna la a ka kɛ bonya kɔnɔna la. Yan'o cɛ kunu sɔgɔma alamisa don juin kalo 21 Musa Sinko Kulibali a taara cour constitutionnelle la ka taa ka jamana ɲɛmaya ɲini waleya ni ka tɛgɛnɔbila kɛ wari min kan ka sara k'a jira k'a fɔ tagatafili min natɔ kan ka kɛ a ye plateforme pour le changement ka cɛbɔ ye kɛnɛ in yɛrɛ kun cɛra ni ɲɔgɔnnabɔ ye k'a jira maaw la. Minnu b'an ka sigida la Kabala u bɔ Kabala de donc u ko ko gɛlɛya minnu b'u kan k'u bɛ fɛ k'u ɲɛ da général kan ko k'a ɲɛfɔ général ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw la sɔrɔli ma ko wari jamana kɔnɔ ji kɛlen kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ ni jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara seginna ka don jamana kɔnɔ bawo a kɛra ka to Faransi jamana kɔnɔ a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan jɛkulu min ye sigi kɛ ka jira k'a fɔ silamɛya miliyari 2 o de bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maaw ma minnu bɔnɛna u ni na wali kelen u somɔgɔw ani minnu ma kundonyɔrɔ sɔrɔ ko ji ye u ka sow tiɲɛ min ye dumuniw ni minan wɛrɛw minnu ni hadamadenya bɛ se olu ma teliya la olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲini ka bila u ka bolo ka jɛkulu min sigira sen kan conseil de sécurité d'urgence jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara a wulilen kɔfɛ ka bɔ o kɛnɛ kan o yɔrɔ b'a y'i kunda a y'a yɔrɔ ka yɔrɔ min ni tiɲɛni yɛrɛ bonyana yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Cité Alabara Abidjan ko ni warifa bala a taara ɲɛda tiɲɛninaw ka ye an balaka dɔ bɛ yen o bɛ ka kow ɲɛfɔ a ye k'a fɔ a y'a ji kɔni donna ale ka so kɔnɔ cogo minnu na a bɛ k'o ɲɛfɔ ka laban ka jira k'a fɔ ale yɛrɛ masurunama dɔ bɛ yen o ni tora a yɛrɛ jɔlen ɲɛna a sekundɛrɛ a y'a ko den dɔ kun bɛ ka kasi tuma min na o bɛ ka yɛlɛn cogo ɲini ka bɔ ji cɛrɔ k'a sen balana fa dɔ fɛ ji in kɔni labanna ka yɛlɛ fo ka na se a nu hakɛ la fo ka laban ka tunu ko kɔni bɔnɛna a ni na ale yɛrɛ ɲɛna jamana ɲɛmaa ko a bɛ dugawu don kɛ a kɔni ye a jira k'a fɔ olu kɔni jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ u n'a lajɛ dɛmɛ o dɛmɛ bɛ ni o kan ka kɛ u n'o sigi sen kan ko maaw minnu ni olu ma kundonyɔrɔ sɔrɔ ko kundonyɔrɔ na ɲini u ye ka laban k'u lakana a y'a jira k'a fɔ jɛkulu min sigilen filɛ nin ye a ka baara bɛna bɛn jateminɛw de ma bawo samiya b'a daminɛ kuma de la mana don nataw la ni ji wɛrɛw kan ka bɔ a bɛ se ka kunbɛn cogo minnu na ni fɛɛrɛw minnu ye a y'a ko olu bolodalen don i n'a fɔ jamana yiriwalenw bɛ a kunbɛn cogo minnu na Alassane Dramane Ouattara ko u ka cɛsiri na bɛn o ma jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ. An ka farafinna tile bɛ yanfa jamana 15 kɔnɔ jamana damadɔw bɛ yen olu ka nafolo dunda kɛn bɛ wali nafolo de ye n'a bɛ se faamu faransifa nafolo min don faransikaw de ye a don faransikan fɔ jamana ninnu kɔnɔ u ye jamana minnu mara san dɛmɛnenw na olu jamana dɔw bɛ farafinna tile bɛ yanfa fɛ dɔw bɛ a camancɛ yanfanw fɛ o wari o min y'o ye bi a wari kunkanko cayalen don bawo maa tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye k'i tɛ k'i tɔgɔ la nafolo dun hɔrɔnya yɛrɛ fɔlɔ bɛ daminɛ fɛn min na nazaraw yɛrɛ ka jate fɔlenw na ni o ye souveraineté ye o ye wari dunda yɛrɛ ye fɔlɔ o kumana bi bi in na n'a ma ɲa k'a fɔ maanifinw bɛ ɲɛ bɛ ka taa yɛlɛli de ye maaw bɛ ka kuma caya sefa kunkan a ka dabila bawo farafinden ka bɔ tɛ la n'i y'a jateminɛ Faransi wagande ni o y'a banki ye o de kɛmɛ k'i jɔ n'a fankelen ye kilancɛ yɛrɛ min bɛ di anw ma yɛrɛ kilancɛ yɛrɛ bɛɛ tɛ ka di anw ma kɛmɛ sara la o kumana o b'a jira k'a fɔ dadigi bɛ ka kɛ anw na o de kosɔn min ye farafinna denmisɛnnin dɔw ye minnu ye seko ni dɔnko tigilamaw ye dɔnkilidalaw reggaemaniw ka taa se hakilina tigilamaw wɛrɛw ma minnu ni olu kɔni dunbɛn bɛ farafinya ka don bala kan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka nɔbila dɔ kɛ ko sanga 7 ka CFA kɛlɛ 7 minutes contre le franc CFA o nɔbila in min ni o kɛra an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a n'u donna Senegali jamana de kɔnɔ bibi in kɔni na min ye denmisɛnnin ninnu ye u kɛn bɛ ka nɔbila in kɛ kan caman na ka daminɛ wɔlɔfɔkan ni bamanankan ni anglais ni français bɛɛ bɛ ka da ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka franc CFA lagosi o y'a jira k'a fɔ olu tɛ se ka faamu fiyewu k'a fɔ Faransi jamana ka u mara jɔnya k'a fɔ k'a banna
olu ka wari min kan ka y'u dufaro ko faransi jamana de b'olu wari fɛnɛ ta k'o do olu dufaro a b'a ta ko a wari aya olu de ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ aya k'u tɛ jɛ ni a ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 1945 de faransi jamana ye nin wari ko in da ka ɲɛsin farafinna jamanaw mɔ a ye minnu mara a kun ye tɔgɔ min da la ni o ye CFA ye aya mɔgɔw kun b'a dɔn ni min ye faransi ko k'o t'a fɔcogo ye colonie française d'Afrique CFA aya k'o t'a fɔcogo ye aya faransi jamana b'a fɛ a ka fɔcogo min o ye coopération financière africaine aya ko de y'a fɔcogo ye ɲankuma n'a da yɔrɔ sɔrɔ farafin ne farila faransi ka laɲini ye a ka wele ten de bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi ŋɔni na farafinna jamana 5 ɲɔgɔn na aya sango olu y'a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan n k'a fɔ jamana 4 Togo jamana ɲɛma Ghana jamana ɲɛma ni Niger ni Konowari jamana ɲɛma farafinna tile bi an b'a jamana 15 jamana ɲɛmaw dɔw do aya ko ka lajɛ ka wari siya kelen sigi sen kan farafinna faransi kan fɔ jamanaw ye yanni san 2020 cɛ o ko kɔni o bɛ senna fɔlɔ. Centrafrique jamana kɔnɔ basigi jakulu min bɛ yen diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies tɔgɔla ni o ye MINUSCA ye bawo kabini manga daminɛna politiki bina k'u ka Centrafrique jamana kɔnɔ ɲɔgɔnfa kun bira ka caya fo kɛra sababu ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSCA taara yen nka MINUSCA maa min bɛ yen diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaba yɛrɛ Antonio Guterres cuala ni o ye MINUSCA ɲɛmaaba ye Parfait Onanga Anyanga a ye i kando Washington ni o ye Ameriki duguba ye ka jira k'a fɔ ni dɛmɛ ma kɛ a y'a ko MINUSCA bɛ ɲini dɛsɛ a y'a ko maamurutilenjɛkulu minnu ni u kan ka bɛn u ka baara kan ka bɛn olu kɛlɛli ma ko maamurutilenjɛkulu ninnu fanga bɛ ɲini ka bonya u ma k'u tɛ se bilen o kumana u bɛ a ɲini diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies fɛ a k'u dɛmɛ ko bari sabu ka d'a kan ko sɔrɔdasiw minnu bɛ MINUSCA kɔnɔ ani polisilakaw ani civiliw minnu bɛ yen ko kuma bɛɛ ni u k'u bɛ muɲukumanya ka kɛ u bɛ taa bala maramafɛntigiw la fa dɔw fɛ k'u bɔnɛ u ni na a y'a ko Faba Bangi yɛrɛ dama tɛ bilen marabolo caman bɛ yen banfulabulalama-tigi tɛ se o kumana k'u mago bɛ dɛmɛ na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies nin ko in d'a mɔgɔ kura ye bawo san 2017 labandaw la a kun ye a jira k'a fɔ u n'a lajɛ ka maa 900 wɛrɛ bila ka taa fara a y'a maa 10 law ka lakana ko bina k'u ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu kɔnɔ nka hali bi o maaw ma se o tumana min ye farafinna tɔnba Union Africaine ye fɛnɛ ye ale fɛnɛ bɛ labɛn la u ye a lajɛ kulu maramafɛnjɛkulu 15 minnu bɛ yen minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ silama diinɛ tigilamaw ye ni o ye selikalakaw ye ani minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ antibalakalakaw ye ni o ye chrétien diinɛ tigilamaw ye ni u yɛrɛkɛlen bɛ fanw fɛ k'a lajɛ ka kuma don u ni ɲɔgɔn cɛ nka sigikafɔ in kɔni ma se ka nɔbɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies u bɛ labɛnw na min kɔni bɛ se ka to Centrafrique jamana bɛ se ka basigi. Jamana ɲamadanga Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Jean-Pierre Mbemba don min na ale bɛ minɛ ka taa ni a ye diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon tribunal international CPI la Belgique jamana kɔnɔ o y'a sɔrɔ jamana ɲamadanga dekun don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ la ni jamana ɲɛma kun bira ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ni o ye Joseph Kabila ye bawo a bɔcogo ma ɲɛ a bolila de se kun bɛ ɲini kɛ a la jamana ɲɛmayaso ka surasiw fɛ ale min ni kiiriw ye a jira k'a fɔ san dangɛlɛn kɔfɛ diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon la CPI k'a fɔ a bɛ jabajɛ k'a bɛ labila a kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo nata de ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna juillet kalo tile 12 a n'a tile 13 k'a bɛ bisimila Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a bilalen ka bɔ Hollande o yɔrɔ b'a y'i kunda yɔrɔ min kan o ye a minɛna yɔrɔ min n'a ye ni o ye Belgique jamana ye Belgique de fɛnɛ bɛ i n'a fɔ farafinna faransi kan fɔ jamanaw ka faransi bɛ cogo min olu fɛnɛ bolo bawo marala Belgique jamana de fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a ka fanga ɲini jɛkulu MLC min bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ o babu sentigi Michel Kuyapa ale ye a jira k'a fɔ labɛn bɛ ka sabati ka Jean-Pierre Bemba makɔnɔ a y'a ko ni ko yɛrɛ tora ka to u cogow la ko foyi t'a bali yɛrɛ a ka kɛ u ka cɛbɔ ye jamanakuntigi kalataw la minnu kan ka kɛ juillet kalo nata ni jamana ɲɛmaa Joseph Kabila kɛra a bila fɛn ye o tumana ko congrès min kan ka kɛ u ka fanga ɲini jɛkulu MLC bina k'u ka a y'a ko o congrès in senfɛ ni o congrès ye fɛn min fɔ
aya ko aka ko bi se ka jatige ka beni odeye amawla dunya ka fo samba fla ani woro akunyi kambo ka bi jamana nyama ya nyini amase ka sira soro ula samba fla ani wolonvla ani jamana nyama Joseph Kabila tira nyona aka mamrule njakulu koro bawo MLC yana ka ke fanga nyini ndonye mamrule njakulu kundo folo o akele fanga nyini ndonye maminu nyemuguni kiseta no lubabulo ka koro o olu ni Joseph Kabila ka kele chawiye kata bali banani sola segi kono da wuli nyona o amanya mingo aya Jean-Pierre Mbeba koni jenselege nani zoma Nations Unies ka basikili jakulu mimbe kungo Kinshasa no Monisco o de duna ani Joseph Kabila ni nyonje ka gwengwe kase ka labo jamana kono akati yire soro Belgique o mana menye CPI o luka soro ka mine Belgique barza buka daga Centrafrique jamana ma nyemo ani aya dedo ye ajira ka fo akama mutlenje kulu ye cheni bake Centrafrique jamana kono anane kabina Anja Felix Patase deme yani General François Bozize ka o kaka fo jasu Centrafrique jamana kono. Sudan du Sud jamana nyema flaw minu ndi nyongamvo jamana nyema Salva Kiir anaka dangar Riek Machar usera ka nyonye ka beni alamusa temene ye Ethiopia fabala Addis Abeba bawo Ethiopia ministry nyama de kala nyine kundo ku kala je ka danyumando ma flaw ni nyonje mbese ka do bese ka boni chena Sudan du Sud jamana kono sigi ngoni ngera sigi ngoni maseka kukura fo maye mbese ka be ko ndo ma flaw ni nyonje wa machama yara ka fo ko inga gule kosobe ko ma flaw ka se ka nyongamvo amawla dunia kafo jamana kurani akaire mahoronya sorole afe katike kabo Sudan jamana na kakada majamana ye mafla maseka nyen sigila nyinanya sanduru ye ubeka nyombone unina famfla uninyo nje jamana nyema Salva Kiir anaka danga Riek Machar amawla dunia kafo ala musado Riek Machar jamana nyema danga ka fanganyini ndo babu sendigi ye ajira kafo sigikafo imeka kekechugo mina umata ulu jiminzira fe oluba fe ni sigikafo nabike akake na fo samba fla ani duru sigikafo mingera yani jamana kurani kaka yere mahoronyata aya sigikafo mingera Sudan ani Sudan du Sud ni nyonje kumamina ni ufarambe Sudan jamana ka Omar El Bashir ka yanu ku yere tike ka bo ola ko be nudu na chugo minu na kasigikafo ke chugo minu na Riek Machar ku ka moko uba fe ko inga ketindi o nga menye jenserege nani setege jamana ukonenye uluta fe ko nyera de ka blaka sumable ba o jien be nye jombe asetege jamana una mo be ka bone unina jien dongodo nu malaje ka danyumando ko ina ka aba aya ku unake bulungwande tamasire yo kumana jenserege nani setege jamana ofene serambe uyoronye Turki ka ufeno jamana kundikisi kalatau ani ache kunye kaluta ani woro deye nga jamana nyema Recep Tayyip Erdogan ye alaje ka karakurula ko kalataw olu bi ke dimashi juin kalo tile muga aninani anake sababu ye ka halibi ka fanga korodu bawo Recep Tayyip Erdogan aka jate ula ni aka fanga korodu na adaka di maminu na jamana dondi de folodu bawo alebe kono mina kono do minze be koro durumbe ka damina ale ka jamana na mamrutile njakulu be minu ngame kubu ka jamana fado ta ka oke adama jamana ye ni oye kurdiuye aya PKK Turku avec olu kele o temene ko fe eta islamique fene o beka Syria va duru Syrie ni Turki bi dambo aya Iraki va fene aya o fene duru ledo o kumana ni aka fanga tora ka korodo aka lanyinu ye minu nye sharia ko se ko lu bela jele bla ka boloka aka chala anase ka jamana lakana ama wala dunia ka fo kalata mini abina ke dimashi wasadenzigi ni jamana kundigisigi debi jaka ke nyonve nga wasadenzigi o yeta ko kilenye o tige flananye jamana kundigisigi ni tako kile mabolike amita tako flanana ma chama ngone ngeme ka jira ka fo aya anima kile ne bisonga nyonzege ninzi o ye muharema insiye aya ukoni na bilama ubeka nyomborondo chigomina ubeka nyomborondo ti o unake ama kologole kwani no te chama ngone nye Turki jamana bla ni ma bla nyamma ba sorebe ka sola ba o Recep Tayyip Erdogan kabini aya ni kafo jaso masira soro ka jamana kono aya koni itake mamine de ki datu fonctionnaire be ola surasiu be ola police la ka be ola manana masumane be ola chama ngoni nye jamana bla bibina nga ere koni makadi aka jamana diunye bawo nazarala tomba nani nyonje gole yaw abeka tani tachuko minonye obembe jamana diumo asonde ka jamana mineka di nazarala tomba Union Européenne mo o defene bi danzigi bamananga kuna funi na mimvara la nyonga kalase au ma kuna funi diso nyema ya sofe ka benini kumanye ka ufu ka wole nyimando maliko no ani maliko ka uminu nge kumeka nyamada ka nyeshinje baranu ma wala safa mya bise sora ofe Sheri Flat TV bamananga kuna funi na la seriwera mi nyonzoro ya no chakambe jenwati were na la sunamu